bolo do yere lajɛ juma haya emi ye bi no sɛbɛ sisa ningo sɛbɛ ko furufuru yiri bolo ina ubi to jeni ka sisi do de ina na wusura na ye o de bi wili obi kɛ masakɛ danfɛndi so la dɛbɛli lɔ diɲɛ kɔnɔ a b'a ta kɛ a nana nafolo ɲini min kama a bolo ti dɔrɔ ten dɛ a b'i sigilen to a ka sabu ye fɛn o fɛn ye a bɛɛ bɛna s'a sigilen mɔ a tɛ wuli ka tɔɔrɔ n'i y'o ɲininka ko ala deli bɛ jɛ a b'a fɔ ye dɛbɛli jugu ti tiɲɛ koyi k'a sɔrɔ ale ta dilara k'a sɔrɔ ni ale yɛrɛ ma kɛ fɛn ye fɔlɔ a bɛ nin cogo la a ye denw ka kow dilan kabini u ka dɔgɔ ni a ɲɛnatigɛ la i bɛ tɔrɔsi ta tile fɛ k'i b'a ka ko ɲɛɲini gɛlɛya b'o kɔnɔ kosɛbɛ o bɛ ko b'an bɛ diɲɛ yɔrɔ min i ɲɛ bɛ maaw la u ka kow tiɲɛ b'u bolo hadamaden kamalenkɔrɔ maa wolola juma ka wolo alamisa nin bɛɛ ye don ɲuman ye araba b'o la ntɛnɛnno b'o la karidon b'o la samedi b'o la mɛ ka taa sɔrɔ a tigi dɛsɛlen don a bɛ fɛn o fɛn i bolo don fɛn o fɛn na a bɛ tiɲɛ i bɛ bitigiba dayɛlɛ a bɛɛ bɛ nɔɔni nafolo mana d'i ma a bɛɛ tiɲɛ n'i y'o ye maa o maa la i m'i ka ko ɲɛ sɔrɔ de mɛ maa b'i ka ko ɲɛɲini ni da san 65 don n'i sera san 65 kana Seko Amadu wele bilen a ti i mako ti ɲɛ diɲɛ kɔnɔ bilen san 65 o y'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ sara daka in sara daka y'a mabɔ i la a bɛ denw yɔrɔ ɲini n'i bɛ ne yɔrɔ ɲini sa i b'a ɲini denw ye san 65 a y'a hakili to yen maa ti nafolo sɔrɔ o kɔfɛ i bɛ se ka balo mɔgɔ wɛrɛ fɛ mɛ e tɛ tugun o tuma na made alisilamɛw n'i ye jateminɛ k'o la samedi don ni den wololo la o ka saraka bɔ kuma o ye fitirida waati ye n'i ye samedi den ka saraka bɔ tile fɛ i y'a mago sa samedi den n'i y'a ka saraka bɔ awa tilegan fɛ i y'a mago sa n'i bɛ samedi den ka saraka bɔ tile bile waati n'i y'a ka saraka bɔ kuma a bɛ diɲɛ sɔrɔ kaba ka lahara sɔrɔ tuguni samedi den n'a kɛra muso ye wali cɛ ni a wolola samedi waati o waati n'i b'a ka saraka bɔ a bɔ fitirida fɛ a ka saraka a fɔlɔfɔlɔ n'i b'a fɛ a ka kɛ diɲɛ mara masakɛ ye i bɛ sangaba tura de ɲini sangaba tura a ka wolodon haya i b'o de kɛ kabatumu ye ni bigi filitiri dɔ ɲini k'o sɛbɛn sangaba misi in ɲini bolo fɛ a galaka kan k'o ban k'a sɛbɛn ɲuman bolo fɛ k'a ban na misi sira n'o ye ni dugu jɛra i bɛ misi in da k'a kantigɛ n'a kantigɛra a filafuru min b'a kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'o bɔ k'o ja k'o kɛ awa furamugu cogoya la a bɛ kɛ komi wusulan a bɛ t'o ji den mɔ den a b'a k'a koliji la n'o kɛra den ka sɛgɛn banna ne yɛrɛ kɛra kamalenkɔrɔ i bɛ to k'a k'i koliji la i k'i wusulan samedi den walahi min dara k'i da i n'o sɔrɔ i n'i ka masaya kɛ diɲɛ n'o mɛn samedi don den ka di diɲɛ ye diɲɛ ka d'a ye tuma dɔw la mɛ a ka di diɲɛ o fɔlen ye n'a y'i bolo don ko kɔrɔ a bɛ tɔgɔ sɔrɔ o la mɛ fɛn tɛ basigi a bolo a ka ko ka gɛlɛ a basigi man di furu la a tɛ muso furu fana ɲa n'a ka ko ma ɲɛɲini a bɛ kɛ nin cogo la o ye samedi de ye ale ka saraka ye nin de ye hadamaden kungo ka bon baga kungo ye n'i ye nin fɔ maaw bɛ dɛsɛ ka sarakatu bɔ n'i ma sarakatu bɔ i y'a k'i yɛrɛ la sarakatu bɛ maa si sabati sarakatu bɛ don maa ni kojugu cɛ a bɛ maa kɔrɔta a b'i kɛ maa ba ye k'i ka kow dilan k'i kisi banajuguw ma sarakatu bɛ nin bɛ kɛ ka i kisi jugu tɔɔrɔ ma ni maa min wolola awa jumasi don o ye solomana ka don ye solomana ka don a musolama ye fandaw ye ani asanatu ani safiyatu ani jelikaw fo ka taa se ayiwa fandaw ma o tuma na ani fatumataw n'i y'o lajɛ n'i wolola jumasi don o ka saraka o dɔnnen don o ye bunɛri tura ye u b'a fɔ tura dɔ ma ko bunɛri o bunɛri min filɛ n'i sera k'o sɔrɔ i b'a a jɔ kabini wulada fɛ ka si i bɛ sɛbɛnni ne k'a kan n'o ye jumasi haya ye jumasi haya a bɛ kitabu de kɔnɔ i y'a faamu n'an ko an b'o bɛɛ tugu nin na sisan a bɛ kɛ sɛgɛn ye Seko Amadu bolo a y'a faamu ni maa min mago kɛra a la n'i ye wele n'a jɛ k'a d'i ma jumasi haya i b'o de sɛbɛn misi in kan i b'a daminɛ a ten na ale haya filɛ nin ye tando b'a rɔ kosɛbɛ i b'a daminɛ misi ten na ka taa kinibolo fɛ n'a ye fo ka misi la ka na se f'a kukɔrɔla la n'a haya in nara yɔrɔ min na i b'a bila ka si ni dugu jɛra a bɛna misi in kantigɛ n'a kantigɛra o tuma na u b'a kɔnɔ fara i b'i janto a la hadamaden ka ko bɛɛ gindo bɛɛ bɛ taa mara filafuru in de kɔnɔ filafuru in ye fɛn dɔ ye a furunin bɛ misi kɔnɔ n'i y'a ko
boti bala fieu iba ko furunyaga bala iba ko furunyaga bala hala tobile najiro ina furunyaga sorola o sete mai o ye mogoye na o jara ko mugu da tigimo na ya ka kolijila wallahi ka adoke najiro ka mi aka geleya bana iti seganyi nyela tugu o ye jumashi deundai ni sete mami ye ibise ka ke saga min guleri e buneri ibise ka ko ngoe dese bolodi note ika ko ka nyena boy kana siri mala o de ni ndene de o ye dombaye alakira muhammadu bange dodo ndene de adew mi faria udala me majugu te adew mi faria te me ngeni ye manyugo ni kera ndene de abike silame wa abike mai aka fara dala me akono manyugo ndene ne o ka sarakatu o donne do o endura je fali ndura jele pai o yo de hadama de kungo ka bo bagai ni ye nin fo e bi ta sheni do nyini kanu da ko ki ka saraka mbade she bi sanyoli ke jena she korolemba o da ta sangile nyewa na make na do fana na yerefa o sheni jotuwe shenu mbe posonu nu uti shi soro ube wale fe mu du ojuru mu dama na afafolo hadama debe shi soro sambi sheki sambi wolonfla no ka saraka tarake she walima sagajigini mi natna sanzaba ke ebike ibi bonogolawa mbado ayi saraka boye saraka tu e maka kwe yani shegwa maru kaseni mone saraka mi mbonyere nye 2017 kono sugo nananema no e sugo e ne ndura mi ndaka fa turata ani wolonfla okera banangoro shenu ngofe uba foro ko banangoro murike wode banango murike no ye kati sigiba e bi opmana sa kati piaji kerefe choi nzigi robe no mo o saraka nunu ngama na onye mami ndebe wotigi mago de bi gla ni ekweti saraka boy bi bulu do kokoro wati nye ibulu ala ka antaka ka boama ni mami ni ka saraka bo ikana senema ni ba bo ibise ka sema iki ka saraka bo akadi ere de la ni ehere soro iki jando nyere la ne ma fenyi ni fe opmana sa mbade alislameo ndene ka saraka ode ninye nya fawye turajedu abike ni njogola na tigi ya afurunyaga ingen najiro kami kadoge tasumaro ki wusu aka fanda ya banapu opmana sa tenene ka saraka abibo kle wati be minganyi ni mami bangela tarata do ode oye jidoe no ye tarata doe o ka saraka tibo wati were fo selifana wati ni o ka saraka bo sugoma ya bla iretar la ni ya ka saraka bo lanzara ya bla iretar la iba bo selifana wati de fe o de tarata di ale ka saraka tarata de ka saraka kalange dedo doni bagado agresega kanyi ma korota le uno o de sama maude tarata de no bangeri bulu walima ere kerai kani bla flawere lode uba foko tura domo uba foko wuleme we sangaba blema ibo de nyini ni sera ko soro opmana iba ka haya ineta aka haya o sebeli bedamine aleta bedamine akiningere de fe kata la banyumangere fe ni o sebena ka kabatumuchi atigi togo bi doala dugu mana je ni mishi nara ka faga selifana wati ni okera wallahi opma kono na flafuri hadaba de ka gino bebita mara o de kono baga ka gino flafuri nyeredi wa soro ben ngono o de la flafuru memeli kono ni dozo ya faga akundi ye folo ubadugo flafuru memeli kono kana tukala kana takala ni ya soro ka wusu tasumala ibolotna ibika na volotigi so ibi na volotigi bangi opma baga unga gino bo yoro indela ni tarata de ka fura kerate na ya wusu ka do min na jiro aka seke bana pew ali ya soro iti do dala ala ni do dala sade araba de musa ka dodo hawa ka dodo ni de bangera araba ki ka de bangera wala wali e bangela araba do shego amaru bi ka fiye shugo hakika shego amaru mimi ka fiye ilimunu hakika shego amaru mimi ka fiye ala ye doni do dama ama min zoro gafero ama kala bela nye do kala maula menye min zoro ninga birifini che ude ka chanyi mingalai
abi fo de ma ko ilmu hakika doni mi ma sebe o de kacha sebele ni ya laje ala zaitu noy ala togoy mawbe min do keneka o yebi konondo ni konondo nga ala zaitu mi me abita jo fo bakile anikola noy ala togoy re abadi mamo mi ya ja fa'alu lima yuridu bali ala ko sami Allahu liman hamdahu abe mala me mi ale alaja arabado de o ka yiri atogoy di o ka saraka o de mishiye o ba fo mishi mi ma ko famu wuri mishi do ba fo sabugu do ba fo ko awa ma do flawbe min famo o ye nyawiri di o mishi be ke bugunye de o yo ka awa do chogoya arabade che no be chenu ke jamana ko na kudeta ni few o ba cha mange taratani arabache akora e jume ado ye dombaye de klonge donde ni yike fengo fenga do ala bi se do dimo o de no ye mishi nyini sabugu mishi aka sebeli o de bi damine ale tabi damine akini molo kerela katabla nyumana va fana fe no sebe dana yoro mi ba de ni dugu jera abe mishi nda kafa mishi mva ale ko ibi jando flafuru ina aka gunobo de la baga inga gunobo la ala ye armade da ka baga unda ku kanga saraka e anga se ka dodala ni mami jono la wali ni nyagaro la ibatu ikungo yere tadi ibangera doina ala de ibangala shega maduma ibange ala de ibange ki ibange do be ama ne ya nyefiye ala ye ne dar ka be do min fana mo ne o de nyini ne fla o de buluni o kama ne be ka unna fa no de ni ya ka chogoina opmana min kelengele munu fora jiri ba kelengele bela o de bina fara ka tuguni o de yaro kabako esa a kelengele be jiri bala na farango be fara ka katata kaseti na janya hali miniti biduru opmana sa amba temeni niye ni mami magokera la ika jiri na fiye ka fara itainga opmana sa mbadeu o de araba de alamisa de hijabu dodo na volo dodo ni de wolo alamisa akulo be geleya ate malame ere biga komi ka nyeji boy akokadi muso ye wati furunya bo ni kera muso mani ye akadi chewye me alete furukilenya iba ka saraka bo ibi saraka bo jona ni ma saraka imo ibi sege je kono saraka jume no uba fa mishimi mo uba fa ko ole ye mishiye ale biga komi wele ya famu wele kasuru nere la doni me nere jema uba fo to kada ko blanzali o mishi façon be abiekolo bi ble chen ni ya ye mishi mi na iba ya kafari andura la mo na are kran zertura ma be abi dotu amishi suku kafari o ye alamisa ye hijabu dodo na volo jigira domi no ye hijabu ye je dara feminga oyode dugukolo fara wolon flanye on me dugukolo min sanve o ya wolon flanai dugukolo na me dugukolo minga adame dugukolo minga o ye ji na me feminga o ye salai sala dame hijabu dame dibi dame finye ka harma de ka doni bi danimo doni wera ta umoloni ninde opmana o danfe o ma nyugoro chogo ya udela hijabu min flen ye o ye noro de alamisa de boro de la ni kera ninye ibi ole de nyini ika saraka puru be de bi bo ole la yiri bala sebeli bala o sebeli nebeke ole mishika etai obe damine jumena aleta e fenye fendogolende aka sebeli beke mishi kola be damine mishi ku sanve katabla fa tona ni mishi nara kashinae dugumana je abada kle wati no ye never kle ka kandige no kera be flafuri kabina bosora dro ibi ta flafuri ndoni kadona esono ibi to ja o ya tigi ka kolire o ya ka furamugu ye doni ye che aya jando doni la ni yo ke alamisa de la ka yiri mfara ka seke bana pe ni mishi setiye i debrouiller saga dobe o couleur bi se ka ke ole amise ka ke no de o pumana o yika kunyale o kofe ni de wolola juma o de ya be alakira sallallahu alaihi wasallam uya nyininga kon do jume ngani akoni sebe mogomi ye
i k'i ka den bɛɛ wolo juma n'o tɛ don bɛɛ ka ɲi. Juma ye saraka bɔ don ye a b'i minɛ. Juma ye don min ye Ala ye dali kɛ u ye Alakira ɲininka n'o ye sahibaw ye ko diɲɛ ka teli ka ba don jumɛn a ko diɲɛ bi ba don jɔ la ko Ala y'o fɔ. Juma don kɔni a bi ba ka bɛn ni Ashura dɔ ye n'a bi ba a bi ba ka bɛn ni Lansara fana ye. Ni maa min fatura juma don ni silamɛ don a bɛ alijinɛ kɔnɔ. Juma dugaw de bi jaabi k'a daminɛ waati bɛɛ b'a la nka k'a daminɛ juma jigilen kɔ seli fana ka taa bila fɔ samedi su 1 heure juma dugaw bi jaabi. N'i ye salatu kelen kɛ juma mɛlɛkɛw bi sɔli i kan jinɛw bi sɔli i kan yiriw bi sɔli i kan puluw bi sɔli i kan maa si t'o hakɛ dɔn. O juma in na sa ni den bangela o la n y'o fɔ a ye n'a fɔra yɔrɔ min na k'i den bangela a b'a fɛ la finiw bɔ k'a min o y'a ka saraka fɔlɔ ye. O yɔrɔ bɛɛ i bi sɔrɔ ka taa yɛlɛ yiri la ni jurukisɛ ye yiri dɔ bɛ yen ko si bolojalaw ne b'a la a bɛ t'o kari a ka nasi bɛ papiye in kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'o nasi in sɛbɛn k'o kɛ jiri in nɔ n'a jenina k'a sisi o den in na o y'a ka ko daminɛnen ye. A ka saraka don kelen o kelen fɔlen filɛ nin ye o bɛɛ lajɛlen ka saraka o bɛ se ka kɛ juma saraka ye. I bɛ misi kelen ɲini dɔrɔn misi dɔ ɲini couleur ko t'a la dɛ juma ye don min ye don tugulen don ale la. A bɛ faamu ale ye don ye don min barika ka bon a fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ don caman kan. A ka wolo don in dɛ o de bɛ bɔ kitabu in na k'a sɛbɛn baga in kɛra kan n'o kɛra ka taa bila f'a laban yɔrɔ la a b'a si a bɛ si fɔlɔ a tɛ faga yɔrɔ kelen n'a sira n'a ye a bɛ don a fɛ dugu mana jɛ n'a ye baga in faga a bɛ filafuru in bɔ sisan k'a susu k'a mugu bɔ a bɛ dɔ kɛ naji la k'a di den ma n'i kɛra kamalenkɔrɔ i yɛrɛ b'a naji min ka dɔ kɛ i koliji la ka dɔ wusu i ka sɛgɛn banna pewu wa a bɛ nin cogo la. O tuma na sa fɛn minnu bɛ tugu o la n'i bɛ taa taama la n'o ye taama don ye